بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي أنزل على عبده الكتاب ولم يجعل له عوجا قيما لينذر بأسا شديدا من لدنه ويبشر المؤمنين. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الحمد لله ثم الحمد لله. الحمد لله الذي بنعمته تتم الصالحات. الحمد لله حمدا كثيرا طيبا مباركا فيه. إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما كثيرا. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد وسلم. قال الله تبارك وتعالى فاسألوا أهل الذكر إن كنتم لا تعلمون. صدق الله العظيم. أما بعد، أيها المسلمون والمسلمات، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وعليكم السلام. الحمد لله. السلام جماعة لجل كجكلو لمل كجكلو چه أني مسو دمسه أني مبكرو ame folo ka furuba Allah subhanahu wa ta'ala foka walin mano ka barkada ko sawa gale Allah subhanahu wa ta'ala de yere sago ke masa ene mi ajabu ke akoko nanya foka walin mando ka barkada ka be do franga nema ka nema ini kishi yan barga ini chama mo ina Allah subhanahu wa ta'ala fe akoko kira kundigi ka Muhammadur Rasulullah sallallahu alaihi wasallam Muhammadu mini solla ka shenkeli ala na ka meleko be soli ka shenta okum konna na ka foye ka bismillah au tare aw na me kun aw ka jemuka mandi kene kan jemuka min aw te dunaya kan malikono ani maliko kan ne an ko ma ko don ma ko ka kene walma wajulu kala ka kene don ma ko ka kene jemuka mi dogo kun walma semaine ami don maga bado wele gana ni plateau norma ban ka walma ni studio norma ban ka bi ananga don maga bado be nyon fe sangani ko na ami pma dama ba to na jamu fo temene ko ba be pma dia amina do wala ndam ngono walma amina do babu ngono amo daw kulo ga ami temene inshallah tabaraka wa taala amina pma danga don maga ban ma aka to na jamu fo inshallah al ustaz assalamu alaikum. Wa alaikum salam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. To ni jamu ni be romna ne tɔgɔ aljuma imam aljuma jigiba falajɛ solola mi falajɛ solola inshallah. alhamdulillahi rabbil alamin. alhamdulillahi allazi bi ni'matihi tatimmu salihat. Balma alslame balma tele la jeli bagaw che ani muso dem sani mabakro ana balma kede be ñoŋ fe al ustaz wal imam sheikh al fadil alhamdulillah al ustaz fadilatu sheikh al juma jigiba ami ala deli ala kana ka donu sabati ala kana ka donu sinsin ala ka barka do ana shimla al juma jigiba amina madama pa ko sababa ke mate do deni shinche anana temum kama bi no ashura muye bonya badmo ba kono kerengere na amina do ashura la ami madama ma fo al ustaz al juma jigiba ma ko falyatafaddal mashkura muazzaza inshallah. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي سمى نفسه قبل أن مسمى نحمده ونشكره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهد الله فلا مضل له ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا. ونشهد أن لا إله إلا الله ونشهد أن سيدنا وحبيبنا ووسيلتنا إلى رب العالمين وهو الذي لتخصيصه فوق خصوص المذية إن راته حسا وأقل الجلية. الله أكبر. فلا وحم يستولي ولا الشق يترو وهو الذي على كل فن فضل الله فنه بأن دين القويم وسنه فقد ساس إنس الخلق درا وجنه أيد النظرة علم كأحمد لم ينشأ ولا هو ينشأ. أم بدي أسلامه أنجلين قفة كتانيني دلبا مسافة كبوش شيطاني دانغالين توروما شيطاني مي ناكري روما جيا فيني كبو دلبا مساكا هننا. عبد العزيز أمبو فو نعم كاولي مندو ka fo ni kilinya foli ani badinya foli foli kami na da makaka kuma bela jelina no ya assalamu alaikum wa rahmatullah.
an b'aw bɛɛ lajɛlen fo a ka DMC-TV an b'a a baarakɛla bɛɛ lajɛlen fo kɛrɛnkɛrɛnya na an ka caméraman ana directeur ani Abdulaziz Dumia an b'aw fo a ka kɔnɔnajɛya la ka ɲɛsin a ka garibukɛ ma n'o ye Imam Ustaz Aljuma Jigiba Falajɛ Solo la n b'aw fo o kɔfɛ a ye walanda min d'an ma walanda min ni a kɛrɛnkɛrɛnnen don jɔnni ye Ala ye jɔn minnu kɛrɛnkɛrɛn o ka bonyaw dɔn fisamantiya min b'a la k'o dɔn o la an bɛ sɔli Baminata den kan Aminata den ka ɲɔɲɛbali Makiyu an bɛ sɔli ale kan an bɛ sɔli Zuhurumati kan an bɛ sɔli Zu Makainati kan an bɛ sɔli Zu Izzu kan Muhammad sallallahu alaihi wasallam an bɛ Ala tanu masa min bɛ don jira an na o la i ka da la k'a fɔ an bɛ san kalo jolinan na tubabu san na le 26 juillet 2022 n'o bɛ bɛn Zulhijja kalo a tile 27 ma san 1443 an bɛna don san 1444 Allahu Akbar an bɛna kuma o de kan hijira n'o ye hijira ye kira ka bɔ Maka ka taa Madina. Allahu Akbar Abdulaziz n'i y'a mɛn an bɛ kuma hijira kan san yɛlɛma a taara jɔn na wana mina kira alayhi salatu wassalam a soma yɛlɛmalen sahabaw sigira ka jateminɛ kɛ a ka kan ni ko miladi u bɛ kuma Nabila Isa ka lahalaya kan ale ka san kan bon anw fɛnɛ an kan ka jateminɛ anw kan ka mun de kɛ an kan ka san yɛlɛma k'o ta diinɛ fɛnɛ hukumu kɔnɔna na o ye jateminɛ kɛ o sigira kira ka sahaba belebelew o sigira u ye hakilinaw di ɲɔgɔn ma dɔw ko k'a daminɛ Fatuhul Maka kan n'o ye Maka dayɛlɛ ye dɔw ko ayi koba kɛra san minnu na u y'o ta o ko ayi an ka tali kɛ kira ka hijira kan ka bɔ Maka ka taa Madina jɔnni y'o hakilina ta Umar bin Khattab Allahu Akbar ale de ni hakilina ninnu ta ale de Abubakar Siddiqi ka hakilina di a ma an ka silamɛya kuranɛ parce que kuranɛ u ɲɛ b'a la kuranɛ durusibaw kuranɛ tigiw u bɛ ka taa an ka lajɛ an ka kuranɛw fara ɲɔgɔn kan a hakilina bɔra Seydina Umaru de la donc o la ni silamɛya san yɛlɛma ni o sera o bɛ daminɛ kalo jumɛn na n'a bɛ fɔ o ma Muharram naam ne dɔw ko a ma jɔnminɛ kalo o jɔnminɛ kalo la ni o sera hakikatan o bɛ bɛn silamɛw ka san yɛlɛma kalo ma mais a tile 10 ko baw de b'a kɔnɔ n'a bɛ fɔ o ma ko Ashura naam sabula Ala y'a ka jɔnw kɛrɛnkɛrɛn jɔn belebelew minnu tɛmɛna n'u ye nabiɲumanw ye ko baw de kɛra a kɔnɔ a tile 10 kɔnɔna na ko baw kɛra a kɔnɔ n'a bɛ fɔ o ma ko Ashura naam i ka da la ka fɔ anw fɛ yan bamanan yanni silamɛya kun ka na o kun ye Ashura o kun ye min ye o b'a fɔ ni i b'a lajɛ ni bɛnkɛ den min bɛ yen n'o y'a sɔrɔ ni a ko kun b'i kɔnɔ i bɛ lɔgɔ tigɛ kungo kɔnɔ ka taa di bɛnkɛ ma o la o b'a yira k'a fɔ bɛnkɛ b'a fɔ karisa ja ɲɛ bɛ ne denmuso nin na n bɛ n denmuso di karisa ma ka d'a kan bɛnnidenya kosɔn o de la bamanan maaw b'a jate n'a fɔra bɛnkɛ dɔrɔn ko ne bɛnkɛ t'i ye sabula i ma muso di yan ko in ju taara nin de kan ka d'a kan n'o kɛra bɛnkɛ b'a denmuso d'i ma o la fɔlɔ o tun b'a fɔ n'i ye denmuso ɲuman ye maa o maa kun b'a fɔ kɔri i bɛnkɛ den tɛ
sabla benge je fente a beni dembo wakadaw kan ni a sanyɛlɛma su n'o sera ka da kan i b'a sɔrɔ fɔlɔ maakɔrɔ minnu bɛ yen o b'a fɔ bɛɛ ka t'i ko ba la ko banbaw da sirilen don bana o bana b'i farikolo la a bɛɛ bi ban k'a sababu kɛ Ashura don ye ka da kan donba de don donc o la ko sinzina o ka bon o ye kabla islam ka kon silamɛya nali ɲɛ bon silamɛya nali a nana ka ni bolo sinzi a ka kira alayhi salatu wa salam a kumana a ka i ka da la ka fɔ Ashura Allah subhanahu wa ta'ala a ye san kalo kɛ kalo 12 o kalo 12 la a ye kalo 4 ta a la ka jagasere da silamɛw ye a ye hakili to a kalo la o de la Allah subhanahu wa ta'ala ko ba'da a'udhu billahi minash shaitanir rajim inna iddatu shuhuri inda Allah 12 shahran في كتاب الله يوم خلق السماوات والأرض منها 4 حرم ذلك دين القيمة فلا تظلموا فيهن أنفسكم الله الحرم أي ذات الحرمات الله أكبر ذات الحرمات إذا لك فو Allah subhanahu wa ta'ala ay jaga sere das la mewye ma wo mani jambi yere fe e ka dine ka bo ibolo ala ye wati do kerene ka san kalo ke kalo 12 o kalo 12 la ay kalo nanin ta ala o kalo nanuna kaw yo yere koloshi ayo yere koloshi kalo nuna de ako fala tazlimu fihinna na'am Allah akbar aw kanana jurumna ko ke akalo nunun kono akalo nani kono akana wira kun tonya akono de ikadala ka fo na'am Abdulaziz kalo nye kalo bay o kalo la o doye jme Rajabul Fard Rajab kalo o ya doye na'am o ko fe Zulqada naam o ya doye Zulhijja o ya doye Muharram o ya doye bone kalo nun ta sisan kalo kelen o ba dana mais kalo sababu olu tugulen da dana kelen mi ma afolo o Rajabay o Rajaba kalo la kira ka sana yelen kera akona kle mugani woro ka duje mugani wolofla Allahu akbar o ya Rajaba kalo kon bo kalo nan kalo sabala sa atoti kalo sabaya aya damne furancela kalo nan ko ama Zulqada furancela kalo o kalo jumeye ne ale kalo jora ale kalo mana sadron e ka dala ka fo sungolo makono yani Zulqada Zulhijja na ale kalo sara selba kalo bejo parce que selincini ni selba ni nyonche kalo membu ni nyonche sel france kalo kwa mako furancela kalo bamanangana no kalo sara don selba kalo bijo ni selba kalo jora no sara Muharram kalo no ye san yelema kalo san bi yelema wala o san be ko me na fo 1er janvier ba on fait en choco mi nanzara sana donc on vene fait o choco kelena islamia fene ni vene de on fene ka 1er janvier no ye a fo choco de Muharram kalo no ye jomine kalo ndi donc Abdulaziz ni ala ye femunu mbonya ike hakili to lula angana kalo nona nana kalo naninta do bi kanto on sungalo talawa wala sungalo dum fene sungalo e kalo badoy Allahu akbar nunu e kalo e chendo Shaban o e kalo doy Allah kira ba fa sallallahu alaihi wasallama ako shahabani shahri ramadan shahrul ummati ko selincini a fo cogo de sungalo o ye ale kira ka kalo ye mais sungalo o ye ale manton ka kalo ye bon nin kalo nunu na san nunu duma fo ala kalo nani Rajaba furancela kalo selba kalo jomina kalo o de fora bon selba nun kalo na Allah subhanahu wa ta'ala nun kalo bonya mais nunu na sisan selba sungalo bi cogo de ala parce que o fana kalo bay tiendo Masa subhanahu wa ta'ala ale de nin kalo nun so ay san kalo ke kalo 12 ye ay kalo nani ne ta o kalo nunu na nunu ye ne ka kalo ye Allah akaw yere kolashi o kalo la akaw yere kolashi
mais ma ba sungo la ga wore ay amma fo ay kalo min suganti ay minun ko fo mais sungolo e kalo bay Allah subhanahu wa ta'ala bolo kalo bawdo mare min suganda yere ako Abdul Aziz ni téléphone ni mbele jele ne tay mais kelema la ni kal téléphone nuna mais ne be nani ta la téléphone mugani biya mbe nani ta ala ato Abdul Aziz abe kalo bay abe téléphone mi mambawye mais nyeni ndi awma awere nayi nga be baraji sora ala ayo chokodo wa mbaka baraji double akono mais oye aw adamadion ga kolo mais ne rebe ni aw adamadion nyendi awma mais ni téléphone ne ne re tay mais ni nga bomolo de ni turo la mais o tayira ka fo to mambo mare ya kerengere ayere di ay jaga serege ka kila ka kangar da mawuye kadaka ikadala ka fo kalo nuna o de jomine kalo nambo o kono ako angana na jurumna ko an yɛrɛ tonya akono bon no ye horoma kalo ye femi yo horoma ye ni tugura la ala bi sankorota o de la masa subhanahu wa ta'ala ko ذلك من يعظم شعائر الله فإنها من تقوى القلوب سورة الحج آية مغا أني سبنا آية مغا سبنا سورة الحج كنا أقول أبو تشوكو يندلا ni ma mi ale ka tamashin kalo tamashin sha'airullah ale bonya di kalo minuma ale bonya di horoma minuma ale do minu ko lu bonya usigi nka dala ka fo ni ale ka tamashin ma roma bilbilu di ko ni ma mi yo o sigi ki hakli tola ako fa innaha o min flani min taqwal qulub obe adama denga ala nyesranye dusunga ala nyesranye obode jira dusunga ala nyesranye de jira donc là ne musa subhanahu wa ta'ala kuma kanye mais ko fe musa subhanahu wa ta'ala ko nabila isa ma musa ma wa zaqiruhum bi ayami allah inna fi zalika la ayatin li kulli sabarin shakur ako zaqiruhum allah ako hakilu jiki muna allah akbar o hakilu jiki dumona jumela bi ayami allah ala ka dombo dombelebelu ayu hakili jigi ala nabila musa nga jon hakili jigi nga dombo allah akbar nga jon hakili jigi ni nabila musa de akwa ma jon hakili jigi ni ambele jele ni koyo na wati sera anka nga jon hakili jigi ala kadala ka 1er janvier o bonyani ndo onbulo fetu ba akono nisonja ba akono chienu ba akono bato ba akono fembele jele ba akono mais ala de ko ama ko ka hakli jiginde ke dombo la no e jomine kalo nyi jomine kalo bo kalo nun ko no ako duguni inna o min flene fi zalika harfu taqiq inna harfu taqiq ni harfu di mimbe danganiya yere de jira ka fo ni min fleni kalo jume muharram kalo no e jomine kalo nyi inna fi zalika la ayatin ko kabako belebelu kabako belebelu ama fo kabako belebelu o ba kono li kulli joni sabarin shakur ma minni sabalila ka ala bato ka sabali ka korofoli toy ka sabali ka ala namimaya hashidiya benzangonia kanimbela jele toy ka sabali nimbela jele koro Allahu akbar wa ke eni barka dadi kaka ka shun akalo kono ka dala ka fo domba do ka tashi akalo kono ka alo kosma akalo kono sabla na fura bato akalo kono Abdul Aziz naam o tayira ka fo barabe minu kerengerenen do akono shun kira kuma naka sallallahu alaihi wasallam amina sama inshallah ikadala ka fo Allah subhanahu wa ta'ala ko inna sa'yakum la shatta ko jonga bara fole ndu nyonko am mi nyona soro bara minuna olu fole ndu nyonko e ba soro e Abdul Aziz e bi semina e bi sega watan takadi doma o kan no ma katime shunka bodo be shunga no ma no sega watan takadi madoma bodo be no kanafla sili o kan no ko alima kateme wari dili ani shun feneka Qur'an kala
bon dɔ bɛ yen o bɛ se kuranɛ kalan na dɔ bɛ yen o bɛ se zikuru la ninnu dɔ bɛ yen o bɛ se sinjitugu la ninnu bɛɛ ye baara de ye an bɛɛ bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ ala la ni baara minɛ bɛɛ n'i ka point fort de don a bɛ komi classe kɔnɔ bɛɛ n'i ka matière ninnu na i b'a sɔrɔ matière principale dɔ bɛ se dɔ la i tɛ se o la i b'a sɔrɔ hali examen salle kɔnɔna na i b'a sɔrɔ i t'a bɛɛ dɔn mais dɔ bɛ yen nɔ i b'a sɔrɔ i bɛ o dɔn wa i ka da la k'a fɔ n'i ka siya bɔra a kan i bɛ nisɔndiya ni a ye bon o bɛ cogoya min na adamaden fɛnɛ bɛ ɲɔgɔn na sɔrɔ ala fɛnɛ na baara minnu fɛnɛ na olu fɔlen don ɲɔgɔn kɔ bɛɛ n'i ka point fort don bɛɛ n'i ka point faiblesse fɛnɛ don wa ala ko fɛnɛ na ten a bɛ ten dɛ o de la kira alayhi salatu wa salam ko an mana kɛ cogo o cogo adamaden bɛɛ lajɛlen i bɛ fili mais filiw la sɔn hɛrɛ ma maa min bɛ segin kɔ o ye kelen filanan fɛnɛ a ko wattabi'u sayyi'atu hasana tamhuha k'i ka ɲuman n'i ye juguman dɔ kɛ dɔ ɲuman dɔ kɛ i ka tugu a la donc o la nin y'a ye bon o la sisan a don na mun ni mun bɛ yen an Maymun bun Mahrana n'a fɔra Maymun n'a fɔra Maymuna tu o ye muso ye mais n'a fɔra Maymun o ye cɛ ko ye Maymun ani Maymunatu Maymuna tu ta'awul marbuta de b'u bɔ ɲɔgɔn na ni ko Maymun o ye cɛ ko ye ni ko Maymunatu o ye muso ko ye arabu fɛ yen a minɛna ka bɔ Maymun ma min Mahrana de ye ani Abdullahi ibn Abbas a minɛna ka bɔ Abdullahi ibn Abbas ma radiyallahu anhuma ala ka diɲɛ ka bɔ a ma Abasi o ye sahaba ye Abdullahi o ye sahaba ye donc radiyallahu anhuma ala ka diɲɛ ka bɔ o maa fila bɛɛ lajɛlen ma inshallah a ko قال رسول صلى الله عليه وسلم من صام يوم العاشوراء من المحرم أعطى الله تعالى ثواب 10,000 ملقة ومن صام يوم العاشوراء من المحرم أعطى الله ثواب 10,000 حج ومؤتمر الله أكبر و10,000 شهيد الله يا وأقول ومن مسا يده على رأس اليتيمة يوم العاشوراء رفعه الله تعالى له بكل شعرة درجة ومن أفطر مؤمنا يوم العاشوراء فكأنما أفطر عنده جميع أمة محمد صلى الله عليه وسلم ومن أشبع بطونها قالوا يا رسول الله لقد فضل الله يوم العاشوراء على سائر الأيام قال نعم خلق الله تعالى السماوات والأرض يوم العاشوراء وخلق الجبال يوم العاشوراء وخلق البحر يوم العاشوراء وخلق الهواء يوم العاشوراء وخلق الجنة يوم العاشوراء وأدخله الجنة يوم العاشوراء وولد إبراهيم يوم العاشوراء وغرق الفرعون يوم العاشوراء وكشف البلاء الأيوب يوم العاشوراء تاب الله العادم يوم العاشوراء وغفر الذنب الداود يوم العاشوراء ورد الملك سليمان يوم العاشوراء وولد عيسى في يوم العاشوراء ورفع الإدريس يوم العاشوراء ويوم العاشوراء وعيسى في يوم العاشوراء وخلق النور محمد يوم العاشوراء ويوم القيامة في يوم العاشوراء أو كما قال رسول صلى الله عليه وسلم الحمد لله رب العالمين الحمد لله وكفى والصلاة والسلام على المصطفى أستاذ الجمعة جيبا الحمد لله ولندن كدي أنا فاقا بودونيك مودو قرآنكو تقولي أدساكو تقولي الله أكبر الأستاذ aljuma jigiba tiɲɛ la walandani a bɛ ka faamu kosɛbɛ kosɛbɛ DMS TV jaganso filɛbaga bɛɛ lajɛlen fɛ aw minnu m'aw abonné fɔlɔ a y'aw abonné a ka partager a ka aimer al ustaz aljuma jigiba ale de b'an bolo a ye minnu d'an ma a ka kɔrɔ fɔ an ye bamanankan na a y'aw abonné a ka a partager inshallah ustaz an ka taa ala ka ni sababa bɛn ni ye hadisa de ye Abdullahi ibn Abbas ale de kuma kain lakali Abdullahi ibn Abbas ale jɔn ale kira ka sahaba dɔ ye Abdullahi ibn Abbas na'am a bolle kira bolle Maka ka taa Madina den min bangena o ye Abdullahi de o de la kira ya Abdullahi minɛ
k'a ta k'a bolo a bangene a fɔ cogo Abasi bangene sa yana Abasi de ko don Abasi bangele a y'i bolo a ye Abasi ta ka tamaro ɲimi k'o don Abasi da kumana mina Abasi ye nin fɛ Abdulahi ibn Abasi ale ye kuranɛ durusi depuis a si san 7 Ustaz ni yɔrɔ la Abdulahi ibn Abbas ani Fadil ibn Abbas o tɛ kelen ye ayi o tɛ kelen ye sabula Abdulahi o ye fa ye Fadli fana o ye fa ye donc sisan arabuw fɛ yen nɔ n'a fɔra Abbas donc sisan o ye jamu kɛ faw de tɔgɔ ta ka da voilà bon cogo ni ko Muhammad ibn Abdullah y'a ye donc Muhammad tɔgɔw bɛ yen nɔ mais ni faw n'a fɔra Muhammad ibn Abdullah o bɛ dɔn maa min don inshallah donc sisan Abdullah ibn Abbas o la hali kuranɛ na ale ye faamuya min di Abasi ma Allahu Akbar ni kuranɛ dɔɔni na n'a fɔra cɛw la Abdullah ibn Abbas ale b'i yira ima ye kuranɛ tafsiru la tafsiru bɛ yen nɔ o tɔgɔ Ibn Abbas Ibn Abbas bɛ yan Ibn Abbas o Abbas kelen de ko don o Abdullah ibn Abbas o de ye kumakan in lakali a ko Alakira ko sallallahu alayhi wa sallam k'i ka da la ka fɔ Ashura ko fɛn b'a kɔnɔ koyi ko b'aw kɛra kɔnɔ an karamɔgɔ n'a fɔra Ashura ye jumɛn ye tile 10 k'a daminɛ tile fɔlɔ ka na bila tile 10 na kobaw de kɛra kɔnɔ arabuw de y'o koba ninnu fara ɲɔgɔn kan k'o tɔgɔ da Ashura an bɛna s'a ma ɲɛfɛ i ka da la ka fɔ Ibn Abbas ko kira ko sallallahu alayhi wa sallam a ko ni maa min sunna Ashura do ka bɔ Muharram kalo la m'a f'i ɲɛna Muharram kalo depuis ni kalo jɔra bi tɛ tile 27 ye wa bon a tile fɔlɔ ni maa o maa ye k'i ye tile kelen sun a na a bɛ tile 30 baraji a b'o de d'i ma Allahu Akbar tile kelen a sunni a bɛ tile 30 baraji de d'i ma mais kira kumana min kan o de ye tile 9 ani 10 Allahu Akbar hali ka to Maka jahiliya waati la Kuresiw kun b'a sun olu ka sunni na wa o kɔfɛ kira fɛnɛ farala o kan a b'a sun bon a taalen Madinɛ o de ye tile 9 ni 10 a ye taalen Madinɛ yani a taalen Madinɛ a ye taara sɔrɔ yahudiyaw minnu bɛ yen olu bɛ ka a don 9 sun kira y'u ɲininka munna aw bɛ ka tile 9 in sun o ko i ka da la k'a fɔ ko Ala ye bonya di Nabila Musa ma ka bɛn a don ma ka Firawuna halaki ka bɛn a don ma donc o de la anw bɛ a don sun ka Ala barika da kira ko nahanu awla bi Musa anw ni Nabila Musa ka surun ka tɛmɛ aw kan Allahu Akbar n'o don a ye yamaruya kɛ a ye tile 9 sun ka 10 sun ka fara u kan y'a ye parce que kira alayhi salatu wa salam a ko an ni yahudiyaw ka kow ka fɔ ɲɔgɔn kɔ y'a ye an ka taa Abdulahi ibn Abbas ale de ye kumakan in lakale ko Alakira ko sallallahu alayhi wa sallam ko ni maa min ye Ashura don k'o sun ka bɔ Muharram kalo la Muharram kalo ye jumɛn ye jɔnminɛ kalo ye ko Ala subhanahu wa ta'ala k'a bɛ mɛlɛkɛ 70 mɛlɛkɛ 1000 ka baraji a b'a d'i ma mɛlɛkɛ 1000 a b'o ka baraji d'i ma mɛlɛkɛ 1000 ashrata alf malakan mɛlɛkɛ 1000 yani mɛlɛkɛ 1000 ka baraji a b'o di bon o mɛlɛkɛ ninnu i ka da la ka fɔ la yanamuna wala yashrabuna Allah wala yaqulun subhanallah la ya'suna Allah ma amarahum wa yaf'aluna ma yumarun mɛlɛkɛ ninnu o tɛ dumuni kɛ o tɛ ji min o tɛ sun foyi fo n'a kɛra la ya'suna Allah o tɛ Ala sɔsɔ Allah wa yaf'aluna ma yumarun o bɛ fɛn waleya n'u yamarala min na n'u bilala min na o b'o kɛ ninnu ye mɛlɛkɛw de ye hali kumana min na Ala subhanahu wa ta'ala kumana min na a y'a yɛrɛ ka koja kɛ mɛlɛkɛw la ka kolandiya k'o la a ko mɛlɛkɛw ma n bɛna nɔnɔ bila kɛ dugukolo sanfɛ mɛlɛkɛw ko yala i bɛ fɛn bila dugukolo sanfɛ Ala fɛn min n'u bɛna jeli bɔn o bɛna sinjiw fara o bɛna balimayaw fara o bɛna nin kɛ o bɛna nin kɛ o bɛna nin kɛ Ala subhanahu wa ta'ala ko inni a'lam ma la ta'lamun ne bɛ fɛn dɔn aw tɛ min dɔn Allahu Akbar mais a don na Ala bɛna waso a ka mɛlɛkɛw la
don jumɛn domini ala hali ni an t'o walanda kɔnɔ o ye arafa don de ye parce que mɛlɛkɛw ka bonya de la an bɛ da donna nin yɔrɔ ninnu na arafa don a bɛ wele mɛlɛkɛw la mɛlɛkɛw ne m'a fɔ aw ye wa ninnu filɛ nin ne bɛ fɛn dɔ aw tɛ min dɔn ninnu filɛ hiji kɛnɛw kan o filɛ nin kɛnɛ in kan o sunnen minnu tɛ hiji kɛnɛ kan o bɛ naamuw na o bɛ labɛn ka fɔ la o bɛɛ bɛ uniforme kelen na faama tɛ dɔn fantan tɛ dɔn nin bɛɛ lajɛlen bɛ uniforme kelen na o bɛ ka ne ala barika da o bɛ labɛn ka fɔ la o bɛ ka yafa ɲini ala fɛ minnu fana tɛ hiji kɛnɛ kan o fana sunnen de filɛ e ka da la ka fɔ mɛlɛkɛw a ye kɛ ma chérie et puis u filɛ ka yafa ɲini ɲɔgɔn fɛ o balimaw yɛrɛ damaw ni ɲɔgɔn cɛ u filɛ ka yafa ɲini wallahi Abdul Aziz don an bɛna kuma yafa kan a bɛ diya n ye kojugu don ne natɔ la an bɛna kuma yafa kan a ka ɲi kojugu sinjima ni balimaw ni ɲɔgɔn cɛ an bɛna ye inshallah bon a b'a fɔ mɛlɛkɛw a ye kɛ ma chérie ye a ye kɛ ma chérie ye nin bɛɛ ye ka ko diya mɛlɛkɛw la ye koyi fɛn min inni qad ghafartu lahum wallahi ne ala hakikatan ni yafara ninnu ma unu ka sinji fara n'u ka balimaya fara ni fɛn bɛɛ lajɛlen madama n'u seginna u yɛrɛ dama ni ɲɔgɔn cɛ ka nin bɛɛ lajɛlen yafa ɲini k'a ban o sunna a don minnu filɛ nin hiji kɛnɛ kan wa minnu ma hiji kɛnɛ sɔrɔ o sunnen filɛ u bɛ yafa ɲini ne ala fɛ wa mɛlɛkɛw a ye kɛ masiri yafar'u ma bon o ye mɛlɛkɛw ye donc o ye mɛlɛkɛw ka bonya ye wa mɛlɛkɛ ninnu fɛnɛ k'u bɛ fɛn kɛ ala y'u bila min na wa an dun an bɛ jurumuna ko la kuma bɛɛ lajɛlen da tɛmɛna o yɔrɔ in kan bon o la ala de ko a ma ko mɛlɛkɛ ninnu o 70 ba tan ka baraji ko n b'o d'i ma n b'o di o ye o don ye o kɔfɛ tuguni a ko e ma tuguni a ko wa man sama yawm al-ashura min al-muharram a'ta Allahu 10,000 hajjin wal mu'tamirin même hijiba batan ka baraji n b'a d'i ma ani imurakɛba batan ka baraji ani seyidu si batan ka baraji n b'a di seyidu su maa min zara ala ka sira kan maa min zara siraba kasara la n'o y'a sɔrɔ o de ye maaden ye ni silamɛ don o y'a ye ani maa min zara i b'a fɔ an ka sɔrɔsiw filɛ nin cogo min na Abdul Aziz filɛ ka balo o bɛ kuma wɛrɛ dayɛlɛ tuguni olu minnu filɛ nin minnu zara faso ko kan silamɛw don walahi ninnu bɛɛ ye seyidu su ye ani muso min zara muso kɛlɛ la n'o y'a sɔrɔ a jigintɔ a fatura a bɛ fɔ ninnu ma seyidu su i ka da la k'a fɔ ala ye niyɔrɔ belebele de don olu fɛnɛ ma tasuma la ilaha illallah Muhammadu Rasulullah Abdul Aziz kana walanda fɛrɛ ko a bɛ ɲa i ka da la a ko a ma ko seyidu su ba kelen ka baraji k'a b'o di a ko asura don fɛnɛ ko ni maa min ye yatimɛden ka i bolo susa a kun na Abdul Aziz yatimɛden ye maa jumɛn ye yatimɛden de ye maa ye maa min ni a fa sara a bɛ fɔ o ma yatimɛ mais min ba sara a fa bɛ balo la a bɛ fɔ o ma falatɔ ko ni maa min bolo ma susa yatimɛden kun na asura don i bɛ masuwali kɔrɔ dɔn wa k'i bolo maga a kun na o ye belebele mais k'a lajɛ ka dɔ di a ma o de ka ɲi dɛ ka fini ɲuman o de belebele o de ka ɲi yatimɛden kira ko sallallahu alaihi wasallam k'an kana yatimɛdenw tɔɔrɔ n'a yatimɛdenw fa ale de ye yatimɛdenw bɛɛ lajɛlen fa ye arijinɛ kɔnɔ ale de y'u fa ye ale de y'u jigi ye ko n'i y'u lakasi a bɛ komi i y'ale lakasi bon yatimɛden na dɔw bɛ yatimɛdenw minɛ k'u bila cogo dɔ la ten i b'a fɔ komi yatimɛdenw dɔ k'a fɔra ko kana na ala kasi n'i y'o tiɲɛ alikɛyama kungo b'i da la dɛ o fana b'a la dɛ i b'i den o kɔrɔ de ye jumɛn i denw i b'u mara cogo min tiɲɛ sira kan i bɛ denw mara tiɲɛ sira kan cogo min i b'a fɛnɛ mara ten de n'a ye tiɲɛni kɛ i b'a ci tiɲɛni sira kan i b'a ladon ladonko cɛɲi na i b'a sɔrɔ i b'i denw minɛ cogo min na dɛ i b'a minɛ cogo kelen de la n'a ma sɔn kalan ma i b'a ala a kurun i b'a fɔ i b'i taw kurun cogo min na kuma yɛrɛ laɲini de y'o de ye o bon k'o de ye yatimɛden ladonni ye mais n'i y'a to yen ko yatimɛden don a tɛ bugɔ a bɛna jama a bɛna yada a bɛna jogo dɔw ta e de y'a tiɲɛbaa ye kɔfɛ a yɛrɛ bɛ tila ka jigin la an ka taa o ye walanda wɛrɛ ye i ka da la ko ni maa min ye yatimɛden ko y'i bolo masusa kun na walima i bolo masuyali kɔfɛ ka fɛn dɔ di a ma kɛ fɛn dɔ d'a ma k'i ka da la o si o si ne o b'a kun na k'o ye daraja dɔ ye o daraja ye jumɛn ye i ye daraja dɔn ni Ala subhanahu wa ta'ala ko k'a bɛ daraja d'i ma a b'a daminɛ baraji bɛ daminɛ 70 170 70 ko bonyaba ko daraja o de ye bonyaba ko a bɛ fɔ olu ma ko daraja
ya famu bon aku wa man aftara mu'minan yawm al-ashura fa ka'annama aftara indahu jami' al-ummati Muhammad sallallahu alayhi wa sallam aku ni mami biyatim mami ka suntige yi mu'mini ka suntige di ama abako mi yi Muhammad mantom bela jelen ka suntige di ama amunu me balola obola ani mami no fatura obola ani munu me kana madama olu koni mena islamiya koni mbe ni jiye koni mawuli abe komi ya bela jele ka suntige di ama Allahu akbar yoro ambe ummatu Muhammad ambe ummatu min fo naam Muhammad manton ye flade Allahu akbar Muhammad manton ye flade manton kele abe fo ma ummatul da'wa o kele wa ummatul ijaba Allahu akbar wala ummatul da'wa e joni kira alayhi salatu wassalam afora ale chirade kanyeshi danfen bela jelen be danfen be sans exception abe klublenwo klufiwo an be de kudo madama an koni ya adama de unyani hakili koni be islamia wole kanserima hakili dafalendo ya famu bon la sisan ummatul ijaba o jumɛn aka kuma kan sera maa minnu ma o de n'u y'a jaabi a bɛ fɔ olu ma ummatul ijaba ya rabbi ala kan fara olu kan mais minnu welela n'u ma kira ka wele lamɛn a bɛ fɔ olu man t'o ma ummatul da'wa olu welela o ma sɔn mais minnu ye jaabili kɛ a bɛ fɔ ummatul ijaba e b'o la ne b'o la ya rabbi ala ka sababu ɲuman k'an ye bon la sisan i ka da la ka fɔ ko a bɛ komi i ye Muhammad manto bɛɛ lajɛlen ka barajid di ama o ko fe tuguni ako wa man ashbah butunaha fa ka'annama wa man ashbah butunaha ako ni ma mi ma lafa ashura do ni ma mi ma lafa ashura do abina fo ko fe oro la sahabaw ye kuma kira ina ko ye ko kira ko yala ko ala ye bonya bake sahabaw ye ala ye bonya bake ashura do ne akoma o bonya la fadila ya ala fadilu ye jumeye Abdul Aziz fadilu minye ika musufuru don o ye bonya bako do ye de I dege folo soro do o ye bonya bako do ye I masigini fem minye olu do kele ye o ye bonya bako do ye I masigini minye mi ni sonja ko ye abfo ma fadle naam o ye femba fisamantia bele do ye o ye ko ala fisamantia bele ke Muhammad mantouni ako kira ko ma naam عليه بنيا بكى أكو خلق الله السماوات والأرض عليه سانقولني دخولو دا يوم العاشوراء وكر عاشوراء دو نيجر عاشوراء دو أدون دو فه adon don fe ashura don do fe kuma bodo no fe wakwa e kulubaw da ashura don do fe ka baji belebele da ashura don fe wa amba hawawu ko da ka ba amba fa adama galakala o bena ashura don do fe o ko fe tukuni kai arjine da ashura don do fe ako mawbedo arjine kono ashura don do fe nabila Ibrahim ale bangina ashura don do fe ka firawna halaki ashura dondo fe ka nabila Ayuba ka ka bana ko kenya ka be ashura dondo ma ka klaga an fa adama ka ka tubi ka yafa ama ka be na ashura do fe min tamna wo adama kuma retuni wa ka nabila Dauda ka yafa ama o be na ashura do ma dondo fe ka ko fe tukuni ka muluku Sulemana ka ka fanga sigama o be na ashura do ma ka masaya ko ni nabila Isa abangana ka be ashura dondo ma o ko fe nabila Isa ale korota na ka be ashura dondo ma o fene walanda tukuni o ko fe nabila Idris ale fene sangoro tara ka be ashura dondo ma Muhammad alayhi salatu wassalam ale noro o fene dana ka be ashura dondo ma Allah sallallahu alayhi wa sallam Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad wa sallim taslima ya famu ko ni mbela jelen kera ashura dondo fe donc o kadala ka fo nin dunye dombawdi amanga akan nati katati Abdul Aziz maubino ukanyene mayana ubayini maso subhanahu wa ta'ala fe ala mbayini ka fe ay ka ashura do ko jirawna Abdul Aziz dombado ita don ibe ala wele e ka lanyununa foye do min fo no don sere ba don fa la e ka do aya jabi bon jojo ma jojo lo ya nyini ko ala ka ashura don jirana ala adobe dugukolo ni nyonche ole munga ala la
e min be e be nina ala ya jira e min na dun e mun ni masa subhanahu wa ta'ala ma wallahi Abdul Aziz mauti kelen ayato don min no fora ala ka donna an go don do ko bonya ko lu sigi e ka dala ka fo ne khususu yawde ayadi Muhammad mantuma mo mantum temena kira ali salatu wassalam mantum olu ya nyini nabi mo temena olu ko Muhammad ala e bonya min di Muhammad ma mba nyini fe ko bonya nyonja wal me gan fra Muhammad mantuma ustaz wati sira subhanallah wati se balta wati temena tay anga wati ko foli ale na chogo mala gashitiba alhamdulillah ustaz maka labani duwa lajel ke jakulu lamel ke jakulu che ani muso jen fantan nan bela jena fe addu'a silahul mu'min hakaza yano che isro to kerenkerene mamun menu be fagi wole furusri wajulla denguni wajulla fokata ze here tanawma fokata se suyelema walma misri daile o kum konna ne ga numero kerenkerene DMS TV jakaso mafle baga bela jena ko sababu mamun me ki lajene ika walanda tugo kain donu ye labolke alhamdulillah nere wasara wallahi kontana wasara kerengeran bulla walanda bam ngano ashura duna na tolo ye ya fam amena buluka amena bulu sinji tuku ka amena bulu walanda woroka amini mi shitegele dine barawdo mate segala alsalama baray badai itoko ni jamu kerengerane maliko na ni maliko ga ni ga nimuru ani sororo kerengerane yana nga duwa ke nebe falaje sulula falaja solula nyamakoro kaburudon kerefe nya kaburudon da bombe ka nyeshiromna station rexi kerefe misri bene roera almamiye almami dangay naam kalamblon tigido muso kala robe mbolo alhamdulillah o amo chugala bo an kona ambe be ka blala c'est afrako el ulama warasatul anbiya naam nabi maw olu dafa baw ki tabawiye doni bawiye ma on te doni baye ma ambu singoro no mago jorana parce que ambe kira ya bla yoro mi ngone hal na mase ngone angan sige ay yiri jude fe donc amba ko blala nga numéro 66 66 51 16 12 c'est ça 66 51 16 12 orange di mauma 74 01 40 73 addu'a silahul mu'min ola ambe do okay Abdul Aziz jamana nga juruba mbela jelena wallahi kaka nga do okay jamana yi do yo nidi mukoso yere mahoronya bisika soro chukumi olu sara mukoso mamino minu ko bisika lafiya chukumi wallahi olu ko jurubana surasu minum fene be forona be obe ko no be jamana yin koson o muso no de ko toy soso chela ko liko kuma te ka soro do be bo klimere de korogoy obe bolon fe obe forona be fambela jelen fe mukoso jamana kone de o misika lafiya chukumi Abdul Aziz haklima mawo mani hakli bi dala hakli dafalendo ma me menin kay kungoro wallahi aga hake bi fe agwa hake jumenye o de ka do ko oluye on te se marfatala on se miye o de do wi an sel ko tan sel farda duru iklaw kla do ko jamana yega do ko jamana marabawi o ga hake o ban bela jelendala Abdul Aziz abe dala abe cameraman dala aban bela jelendala akaka nga do ko jamana dimni anga surasu nga do ko ye o ko fe ami do ko jamana yin ya rabbi alaka jamana yin suma amin ya rabbi Abdul Aziz ne don na taw do amina kuma la paix fen na la je la paix nafa jumen bala kira ali salatu wassalam abora maka kata madina ka bara folo kira jumenye kara jumene yani odi atara e bela jelin faranyonka tale madina ajuguna ni yahudiya be nazara be ayu be faranyonka anga faranyonka anga jamana an be madina kawde anga faranyonka ni jamana juguya mi man nyonta anga obla o yara o sokono koyi me ni ma woro jugu bora kene makana an be ka faranyonka ka faranyonka ko tigila mawkela do okay atara e balmo fene faranyonka minun ke ko ke balma mawye islamiya balmaya be sinji balmaya fene be adola zebe wala ndawde ala ka ni sahaba be ala ka wasadama ala ka swanya kai anga jamana ya rabbi ala ka kulusma ya rabbi anyemo amba ini musabbain fa ala ka haklin mandu ma ya rabbi
jugu minnu be senkɔrɔ jugu ani kɛnɛmataw an b'a ɲini masaba in fɛ Ala ka hakili ɲuman d'u ma ni min ko a tɛ hakili ɲuman sɔrɔ an b'a ɲini masaba in fɛ Ala ka ko jir'u la min b'o yira jamana in kɔ min b'u ɲina jamana in kɔ an dɛmɛbaw an b'a ɲini masaba in fɛ Ala ka n'u kan bɛn ka sababu ɲuman k'u ye ka u ŋaniya n'u hakili k'u bɛɛ lajɛlen sabati jamana in kan an ɲɛmaw jamana ɲɛmaw ya Rabbi Ala kan kanu don u la aw yɛrɛ min bɛ nin baara in na ya Rabbi Ala ka wasa dan aw ma ka sababu ɲuman k'an n'aw ye an ɲɛmaw ya Rabbi Ala ka kanu don u la aw kɔmaw ya Rabbi Ala ka kanu don u la ɲɛmaw ya Rabbi Ala ka aw bonya dira u la lahalaya bɛɛ lajɛlen na aw minnu bɛ Ala ka bɛn sabata ni ɲɔgɔn cɛ sababu ɲuman Ala ma kɛra n'an ye an bɛɛ ni dɔ bɛ ɲɔgɔn na koyi wallahi an bɛɛ ni dɔ bɛ ɲɔgɔn na sokɔnɔtaw kɛnɛmataw hami dɔw bɛ a dogolen na ganmu i se k'a fɔ maa ye wallahi nin bɛɛ an b'a bɛɛ jira Ala la wallahi an bɛ nin fɔ Faransi o barika ni fɛn nin si tɛ se irisiw ni si tɛ se Allah an ka ko in bɛɛ di Ala ma an ka ŋaniya dayɛlɛ surasiw bɛ fɔrɔn na anw fana k'an ka kɛlɛ kɛ so kɔnɔ o de ye Ala weleli Allahumma ya huwa ya man la huwa illa huwa ya azali ya badi ya dahru ya dawmimi ya man hayyu lizi la yamutu ya ilahana illahu lizi la ilaha illa huwa la hayyul qayyum ya ilahana illahu lizi ahadu sam'a lizi lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad ya ilahana illahu lizi la ilaha illa huwa la hayyul qayyum bi rahmatika ya arhamar rahimin Allahumma salli ala sayidina Muhammadin nabiyil ummi wa ala alihi wa asma' nidana bi masatibi nida ibadika salihin subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala al mursalin walhamdulillahi rabbil alamin ya rabbi inshallah alhamdulillah jamgana be baga ka sawma abbalma ke ana udenge Abdulaziz Muhammad Dumbiya hame ala de la ka barka do ni chogorban shila ala ka here kana al ustaz al juma alhamdulillah dan baga bani amba fo ka barka da ka wala nyuma falaje sulula anaka kalamblu bela jeni ame be fo ka be barka da ni me dansgi ga nga jamgana don ma ka kene wal ma wajul ka kene haza assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh inshallah shukran Dumbiya بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله الذي أنزل على عبده الكتاب ولم يجعل له عوجا قيما لينذر بأسا شديدا من لدنه ويبشر المؤمنين